Ni kuma ma sura caman zigi me ka nyamada ka nyashin jabaranu mu wala safa mu yabise sura fe Sheriff la TV bamananga kunafoni na mimbi wala like awiye malikunga ani jiyan fan wala kunga amba fo ngoni ye apmasile baguruba kunafoni kelembe ude do Burkina Faso jamana kono silama demeto ansaru ka nyongo mbeme wele ko convention nationale Burkina mara yoro tani ngonondo ma nyema bela jele jera ka nyonzoro Burkina silama demeto ansar nyema ya suba kono ka convention nationale imbulu daniye kuna foni na mabakele de farabina ke minu minga kuna foni una kadase au mosoni au dangana Silamaya demeto ansara bulofara mimbe Burkina kaufe marayoro tani ngonondo nona blau jera ka nyonzoro nyamaya so bakono marayoro tani ngonondo mi ni obe Burkina Faso jamana kono ka silamaya demeto ansar ka nyongumbe kene basigi ni oye convention nationale anga maminu ngume akene ka lasine sidibe nyongumbe banye akumitalike fe minga oye fereo minu mesega sigi singa halibi silamaya demeto ansar abise katanye chugumi Abi wala mamimbe Abdul Karim Sakodo Burkina Faso Ansaru ka Assemblée Générale wala naka di a Convention Nationale o sigi kera noye session ordinaire sigi min nabe ke kalo saba ka sega na nyefoli ke ni ka dantigale ke bara bolo daluna kerengeranyama u ba fo min ma cotisation non budgétisée zena sigi o kon kera wati kerengerani korona na ka sabu ke coronavirus bana e je fantan nani belajele ne bebo kalama a organisantro noye atom bolo farawye walma a section o kelena beka ci den koni yere soro a keneka bara minu bolodala ka segana a bara sheria niga sey ka ta nyefoli ke albi tondewye hakla talola minu kanga bara anga assemblée noyi assemblée nationale o sigi min bi ke ladala kalo saba ala sono anana o kumbede la hakli fale min bi di nyogoma anana o bara de kelila alhamdulillah en wasa chama soro ni keli nyataka de dinama kerenkerela no association en Sardine sabu anga nyataka ananga famu ananga kodon ambo chama de soroyan kata barakene anga sigi dawla biga sigi kumin bara oye anga la sigi kalo sawa alma kalo fla président be réunion convoqué amena sigi ka hakli falenke amé bara mina no islamaya bara no ansar bara abisa ka ta nyafe chogobina amena sika hakli falenka woloka bi ambo sigi do kenelo kana la sona wasabe kasro parce que ni ayela be sanfela mina ne no ye misiri ni sanfela kenene sigi chama no kera pour que kasaka ni nyanamaya ni jogonna donc oye wasabe le bado maminu nana abara kene ka fuka tase comité exécutif mamruma ni kera sababu ye ku bela jelen fara nyonka bara minu kera ka teme kana seni watima kana nyefolke mawye ola bara bolodale minu fenebe ko fene nyefo mawye anaka nga teme sira minu fe bara kelon nyefole sebe no ye a rapportu ye ka kene olu kono kumaw ye ayirala ka fo nimsi wasa o soro la bara kono fam bela jelen fe ko ba yira ka fo tondi bela jelen chesreno ikayoro la wala sa hakilna minu taleno karamogo fe no ye aseri Sheriff Ousmane Madani Haidaraye o be se ka sabati cogo mina no de ka fo slame bela jelen ka se ka balo lafia kono na hata jien kono maw anyi province tan kono ton o bambolo bon anni olu nyemo bebe nyon soro bara minu kera en fait ka ta assemblée temini kana bla villa amisi ka mo de bolo da nyon bolo bara minu sera ka ke ko yira nyona ne minu fana ma se ka ke ka wadi wore bolo da o fana be se ka ko fe chogo mena ne ala sona sigin kera o sababu de la alhamdulillah nga province nyemo fana be en soro yan ala sona sigi fana kera amba la fuka ala barkada ne ala ka deme la nyinu chaman sera ka ke amba la deli fana komi mawridi be gerela wala fanga assemblée surien pour que la nyinu se ka soro chogomi ni ala sona amo barade bolo kan ni ala sona vraiment nous sodiano awasanno bi ni jamana ni province be Burkina province be mo ka représentant bi kana sigi kan yorota ni nyoyenna sigi kera benkan tara comme aw yere ba kalama chogumi wakati bololanu na am sigi nunu ke bara munu kera ka teme wakati temenna kana se bima kulu lakale
baara minnu fana kan ka kɛ yani sigi nata cɛ an bɛ bɛnkanw ta ko baaraw bila sen kan ala sɔnna bi an ye bɛnkanw ta baara minnu kɛra kumaw kama an tun y'a ta sigi tɛmɛnen na ka na bila bira baaraw baara an tun y'a fɔ a kɔnɔ ala sɔnna a bɛɛ sera ka kɛ donc ola ni ala sɔnna an ye bɛnkan wɛrɛw ta ka ta sisan ka taa bila ɲɔgɔn ye natara ni ala sɔnna ma an b'a ɲini ala fɛ o bɛnkan minnu an y'a ta ala k'u sabati kɔnɔdɔnna k'a fɔ baara kuncɛli la n'o ye nin convention nationale ye hakilina kuraw dira kɛnɛ kan n'o ye recommandation ye hakilina minnu n'olu bɛ tali kɛ kosɛbɛ tɔn yɛrɛ ka sinsin a n'a ka ɲɛtaw la o hakilinaw dira nabaw bɛɛ lajɛlen fɛ minnu nana ka bɔ Burkina région bɛɛ lajɛlen na. Nin kun ye an ka lasigiden Lasina Sidibe ka jaw ye minnu b'a kanw lasera Abdulkarim Sako fɛ an ka shekoba Asiaka Mohamed Makiba Mali Silama denmisɛnw ka jɛkulu Union des Jeunes Musulmans du Mali UJMA o ɲɛmaaba don san o san a ka kalandenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka na o ɲɛ da a ka bɔɲɛla o kɛra ɲina an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalandenw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ seko da fɛ wa sufiya taasira maa caman fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan an ka maa minnu bɛ yen ni olu y'a baaraw seereya o ye a Sheikh Usman Kan a n'a ka jatala Abdulayi Sogodugu an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Nin ziyaraba in sigira sen kan sibirido utukalo tile 15 san 2020 a kɛra Zawiyatu Nur kɔnɔna la Amdalayi Asi kɔnɔna la ka bɛn ni Zulhijja kalo tile 25 san 1441 baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛra ni Kurani kalan ye ka Dalailul Khairati kalan ka sɔrɔ ka kira mankutuli dɔnkiliw caman da n'o ye burda ye. An bi foli kɛrɛnkɛrɛn ziyara kɛbaaw ye an bi kuma kalanden bɛɛ tɔgɔ la dɛ minnu bi ani minnu bi kɔ kan ziyara ye a dabakun ye fɛn kelen de ye an ka na kana an ka batiriw charger san kɔnɔ anw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen an dɛsɛra o la an ka limaniya dɛsɛra o la an ka ala dɔn dɛsɛra o la an ka ala dɔn dɛsɛra ka se o yɔrɔ ninnu na an jurumu ka ca an ɲɛ n'an sen n'an bolo o kuma an nana madadu ɲini ka se ka an ka batiri charger Sheikh Umar Baro y'o de fɔ walasa ka dɔ fara ziyara in sankɔrɔtali ani a nafa kan kalandenw ye maa welelen tun ye an karamɔgɔ a Sheikh El Hadj Omar Baro ka bɔ Kayikaw fɛ yen ni ale ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye yen nɔ wa tarikatu Tijaniya yɛrɛ fana karamɔgɔ jolenba don walanda bolila fɛn min kan o ye kalandenya yɛrɛ lamɔ Tijaniya kɔnɔna la. Fɛngɛ ni moderne mun n'an b'a la an filɛ ni éveil moderne mun na a ko a bɛ mun kasi a la ko denmisɛn ninnu jo ka teli kojugu ko kalandenw jo ka teli kojugu ko olu tun bɛ kalan kɛ ka tila karan na de ka tila ka to karamɔgɔw kɛrɛfɛ lamɔ na fo karamɔgɔw ka yamaruya d'u ma n'u bɛ sɔrɔ ka lakaraniw ni wajuliw ni kumaw daminɛ o mɛ ko sisan denmisɛnninw ko ni mun donna kalan na dimanche don o y'ale ka fɔcogo ye tɛnɛn don talata b'a fɔ k'ale bɔra takaraja ni araba don a b'a fɔ k'ale ɲɔgɔn tɛ karamɔgɔw la alamisa don a b'a fɔ k'ale bɛ bɛɛ ɲɛ o kɔrɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔ u bɛ tila an ɲɛ b'o de la sisan i bɛ minnu ta i bɛ sida i yala wala i collègues u b'i collègues bolo primaire ni lycée la i bɛ san 2 kɛ i b'o lɔle i kunna a bɛ kuma la an b'a bɛɛ dɔn an foyi tɛ yen a bɛɛ olu b'a bɛɛ ɲɛfɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma bon o dun ale y'o kasi a ka waati la mais hakili an ka waati c'est plus pur an ka waati ka gɛlɛn ka tɛmɛ ale ta an bɛ teriya ka jo an kana jo joona. Ziyara ye ka wuli ka taa bɔ i ka maaba dɔ la a ɲɛnɛma wala a fatulen kɔfɛ wa ziyara yɛrɛ fana nafa ka bon kalandenya kɔnɔna la kosɛbɛ kalanden ni a karamɔgɔ cɛla la a Sheikh Mohamed Makiba a yɛrɛ fana ye a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔ. Bon n bɛ ala de fo parce que o ma tawfiq k'i la billah adamaden bi kow laɲini mais ka kow laɲini ka se k'a kɛ ka sawaba sɔrɔ k'a la o bɛ bɔ ala de la maa bɛ ko caman ŋaniya i tɛ se k'a kɛ mais k'a ŋaniya y'a ŋaniya cogo min ala y'i dɛmɛ i ka se k'a kɛ ten o ye ala ka tawfiq de ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ bolo de kɔnɔna na effectivement i y'a fɔ an bɛ kalandenw fo ani kaduɲɔgɔnw
an fana ma dɔwɛrɛ kɛ nin kɔ ɲɛnamaya la diɲɛlatigɛ ye o dɔrɔn de parce que an bɛ cɛkɔrɔbaw ka kaida dɔ de kan kɛ ma ta dinu tu danu ala kana o de fɔ i bɛ juru min don o de bɛ sari ye kabini n'a ɲɔru ye tɔɔrɔ i ka minɛ a ma foyi ɲini diɲɛlamaya la ma da don ɲini barika ɲini kɔ ala ka jamana in sabati a jamana in denw ala k'u don dagɛli fɛ k'u bɔ dagɛli fɛ ka ŋaniyaw ka kelen ka miiriw ka kelen sɛtanɛ min don bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a kɛ ka taa ala k'a malo ka bɛn ni basigi na jamana in kɔnɔ ka jamana lafiya baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni ka duwawu kɛ an ka jamana Mali a ka basigi la ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu taala deli ala ka duwawu ninnu jaabi ala ka san nataw fana yira an na amina yarabi kuranjuru o de lɔn bɛ dugubaw caman na wa minnu dasuma ka bɔ a cɛninɔ fɛnɛ ka bɔ o cogo la an ka dugubaw kɔnɔ maa minnu sigilen bɛ ni kuranjuru ninnu lɔn bɛ u kunna labɛn jumɛn de sigilen bɛ sen kan min bɛ se ka to u bɛ se ka kisi a tɔɔrɔw ma an ka ɲininikɛla Alhamidu Badinini a ka jatala Sama Tarawele wulila ka ɲɛɲinini kɛ a ko la u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛma dɔw fɛ an ka duw kɔnɔ baaradaw fo ka taa bila kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw la ani sugu fiyɛ fɛn min ye kuranko ye a jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ an ka don o don baaraw la o kuran mu ni dɔw ka baara tɛ se ka k'a kɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ baw wale dɔw bɛ n'olu ma matarafa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasaraw nati ni bɛ kuran dilan an b'a fɔ cogo min na sariyaw b'a la i bɛ fili min ta ka baara min kɛ n'a ye fo fili ka bɛn i ka baara hakɛ ma i bɛ fili da yɔrɔ min na ka tɛmɛ f'a ka sɔrɔ o fili bɛ da yɔrɔ min na a lakananen don mais électricien cayalen don ma mɔgɔ dɔgɔya mais ni min bɛ se ka fili sama k'a kun seere o b'a fɔ k'a électricien mais sariyaw de b'a la an ka munumunu salo senfɛ Bamako dugu kɔnɔ yɔrɔ ni yɔrɔ la i n'a fɔ jaw bɛ k'a yira cogo min na hakɛ mun kan ka bila so ani kuranpotow cɛ o labatolen tɛ maaw fɛ n'i b'a kuran dilan hakɛ dɔ de bɛ yen i man ka gɛrɛ bâtiment na hakɛ dɔ de bɛ yen i yɛrɛ man ka gɛrɛ kuran na sinon a bɛ se k'i minɛ donc ni o jatew bɛ yen ni énergie y'o jatew kɛ k'o bila maintenant fo minnu bɛ so jɔ olu fana k'u hakili to a la k'a fɔ dan de b'u la sojɔ la mais an b'a ye ka caya ni sojɔlaw ye so jɔ u b'u ka so fan dɔ bɔ k'o bila nbɛda kan dɔw b'a ta mètre kelen dɔw b'a ta mètre kelen ni tila bon ne ni énergie cɛ kan ka kɛ mètre fila ye ne mètre kelen ni tila t'a la a tɔ tora joli donc o bɛna ni kasara ye o ye fɛn min cɛ man ɲi donc an b'a ɲini domaine mɔgɔw fɛ urbanisme mɔgɔw fɛ n'u bɛ autorisation di mɔgɔw ma u k'u hakili to o yɔrɔ la an ka sugu fiyɛw fana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ waati ni waati la fɛn min ye tasuma jɛniw ye o fana bɛ kɛ yen fana i mana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ minɛnkɔrɔ minnu bɛ baara la kabini san caman o minɛnkɔrɔw de bɛ sen na hali bi wa maaw fana ka filiw sɔgɔcogo i b'a ye k'a fɔ ko ni kuranko sariya tɛ bɛn kuma caman i b'a ye poto ninnu u bɛ pete u yɛrɛ ma kuma dɔw la fana i bɛna sɔrɔ u bɛ tasuma fili tasuma yɛrɛ bɛ bɔ poto la f'a bɛ bin duguma an bɛ énergie mɔgɔw wele an b'a f'u ye u bɛna dɔrɔn ka na intervention kɛ o yɔrɔnin na dɔrɔn ka tɛmɛ i bɛna sɔrɔ olu yɛrɛ de b'a dɔn anw t'a dɔn mais i b'a sɔrɔ appareil dɔ bɛ yen n'u y'o changer ou bien o n'a ɲɔgɔn i bɛna sɔrɔ o y'a bannen k'a sɔrɔ i bɛna sɔrɔ a installation mumɛ yɛrɛ de tiɲɛnen don o de ka kan ka changer an y'o de demande u fɛ a ka ca san 10 ye an fɔra k'u écrit an y'a f'u ye u kana u ka installation poto ninnu yɛrɛ de changer minnu bɛnnen don an ka bi baara kɛta ma u k'o de kɛ ɲɛ b'a la u ka fɛngɛ dɔ filɛ nin ye u ka chambre dɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin Sikaso place ma a mɛnɛna yɛrɛ k'a jeni a bɛ ɲini ka siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 4 bɔ mais ka tasuma yɛrɛ bɔ o ka ca siɲɛ 10 ye an b'u wele u bɛ n'o intervention kɛ kuma dɔw la yɛrɛ u bɛ na ni fɛn minnu ye ka na brancher a la i bɛna sɔrɔ hali a ti mɛn a bɛ tila ka jeni tuguni aya n'an bɔra olu ta la souvent i bɛna sɔrɔ anw fana ka côté la c'est à dire tiɲɛni dɔw bɛ yen parce que an ka mɔgɔw la i bɛna sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'u ka fil ɲuman san par exemple Ingelec ou bien fil ɲuman dɔ n'i ko k'a ka mètre san 500 francs ou bien 400 francs a bɛ taa fil dɔ san 200 francs o de ka di ale ye parce que o fil min bɛ san 200 francs i bɛna sɔrɔ ni ale fana chauffer dɔrɔn a manajala in bɛ yɛlɛn ka bɔ a la n'a yɛlɛnna n'a ma bɛn n'a ye mɔgɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ tasuma sababu ye mais pour que duguma mɔgɔw ka sira sɔrɔ ka bila sira fo k'a sɔrɔ sanfɛmɔgɔ yɛrɛ tilenna projet bɛ an bolo au moins ça ka se ka courant fil ninnu k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma
ka bɔ poto la k'a bɛɛ lajɛlen kɛ souterrain k'a bɛɛ bila dugu jukɔrɔ o projet b'an bolo an b'a fɛ k'a présenter yɛrɛ jamana la mais an labanna ka hakili jagabɔ jumɛn de kan an ye yɛrɛ kan an ye hakili jagabɔ jumɛn de kan an ko o fana yɛrɛ o kɛli ka gɛlɛn tant que n'an ka sugu ninnu ma moderniser quoi parce que sugu ninnu jɔlen bɛ jɔli cogo min na c'est vraiment n'a fɔra ka tɔli kolon ni yiriw gɛngɛnni bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔ la par-ci par-là donc a ka gɛlɛn quoi donc il faut que État fana ka jɛ n'a ye ka yamaruya di à qui de droit an ka sugu ninnu bɛɛ lajɛlen parce que promoteur caman de bɛ yen n'u sɔnna ka sugu ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka moderniser k'a kɛ sugu ye sugu min au moins diɲɛ ɲɛ bɛ se ka jɔ a la. Fɛn min kɔni ye EDMSA ye Mali kuranko ɲɛmaayaso wulikajɔbaw bolodalen bɛ a fɛ kunnafoni di nasiraw fɛ walasa caman bɛ se ka bɔ kuranko ka saraw la. Énergie yɛrɛ normalement i tɛ taa sɔrɔ a ka fili bɛ sugu kɔnɔna na mais minnu bɛ courant ɲini an fɛ n'an bɛ courant don olu ma olu de bɛ fili sama sama u b'a baratu cogo la baratu minnu ni sécurité t'a la donc ala man kisira waati bɛna se filiw bɛna caya ɲɔgɔn kan i bɛ t'u tonnen sɔrɔ ɲɔgɔn kan ni kelen kɛra ko fiɲɛni fitinin yɔrɔ la a mana tasuma minɛ a bɛ bɛɛ minɛ fɛn minnu de don tasuma de don tasuma bɛ mana de kɔnɔ donc ni tasuma mana na ka wuli mana na kɔni danyɔrɔ t'o la ala yɛrɛ ka lasegi kɔ donc an bɛ min ɲini sugu kɔnɔ mɔgɔw fɛ n'u bɛ baara kɛ u k'u janto a sécurité yɔrɔ la et puis u ka baara di mɔgɔ ma fana mɔgɔ min bɛ baara ɲɛdɔn baara o baara bɛ kɛ hakɛ de b'a la mais k'a kɛ ko n bɛ se ka fili fila siri ɲɔgɔn na n bɛ courant bɔ o t'a ɲɛ kuma bɛɛ dɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko janto yɛrɛ la o de kɔrɔ cogo ka ɲi fasoden ɲumanya wale ɲumanw matarafali o ɲinilen do bɛɛ fɛ walasa an ka se ka niw kisi ni ka maaw bololafɛnw latanga. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ye a jira k'a fɔ a ka maa minnu y'a kanu ka na farafinna cɛcɛ ka na jamana dɔw la i n'a fɔ Burkina, Niger ni Mali n'a ɲɔgɔnna yɔrɔw minnu ye faratima yɔrɔw ye u bɛra k'olu danw di ten ni fɔlɔ a ɲɛ kun ye worojilama ye orange k'a fɔ faratima yɔrɔ don nka lahala bɛ lahala la i bɛ se ka taa a n'an bɛ bila bilenman la o b'a jira k'a fɔ a man kan yɛrɛ i k'i pɛtɛ ye bilen Niger ka sabu kɛ Faransi ka den dɔw bɔnɛna u ni na yɔrɔ la maaw kun kɛn kun bɛ ka yɔrɔ min jateminɛ basigi yɔrɔ ye ka sabu kɛ wulikajɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ maramafɛntigiw fɛ u kuma se o yɔrɔ in na wa Faransinkaden ninnu fara yen de kabini o kɛra sa Faransi ma ɲɛmaw ye a lajɛ ka Burkina fan caman bila bilenman la Niger bɛ ten Mali yɔrɔ caman bɛ ten Faransikaw ye a jira k'a fɔ Burkina a dagandɛ Faransikaden ye yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i ka munumunu zalo kɛ ye ka taa bila fɔ Ghana ni Burkina danjɛ ani Burkina ni Konowari danjɛ ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kun ye woro jilamaw ye ni o ye orange ye u kɛra bilenman ye uti kalo tile 15 Burkina Faso worodugu yanfa o bɛɛ lajɛlen kɛra bilenman ye Faransikaw ka minisiriso ka fɔ la minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ dugu minnu bɛ i n'a fɔ Port, Leo, Wissa ani kungosogo mara yɔrɔ min bɛ Nazingakaw fɛ Ghana ni Burkina danjɛ la olu bɛɛ bɛ bilenman in na o de y'an donnen ye diɲɛ seleke naani binaku ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw la ka da u tulo kan k'a fɔ Ali Bongo Gabon jamana ɲɛma ka sanga ni Gabonkaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankun bɛ ɲaɲaninw ye a ye dantigɛli kɛ ni dɔɔni dɛmɛnenw na défilew kun bɛ kɛ ka sanga ni coronavirus bana ye défile ko bɔra a mɔ ɲina nka jamana ɲɛma bɛ sarangana min kɛ jamanadenw na ni o ye ka laseli kɛ u ma o kɛra jamana ɲɛma a ye sinsin fɛn minnu ka baaraw minnu kɛra a ka fanga fɛ san da kɔnɔ ni o ye Gabon jamana ɲɛda yɛlɛma sira dilan b'o la lapitanizo jɔ bɛ o la mɔgɔw ka dɔndaw ka wuriyalen ni ka baarada di jamanadenw ma bɛɛ o la Ali Bongo o denba ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maaw ma a fɔra minnu kɔ fanga na minnu ye jamana in do olu bilama ye tiɲɛ ye a y'a yira k'a fɔ u ye jamana in di u ma a basigilen o kumana ko ni bonyamasegin ka kan a ko san dan laban ninnu kɔnɔ ale kɛlen ka fanga ta Gabon jamana ɲɛda yɛlɛmana ni jɔli ye Gabon siraw dilala san dan in kɔnɔ ni kuma jara da kabini yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa kana se ale ka fanga ta sa mɔ ale ye min kɛ san dan laban in kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sa ni a ka fanga ta kuma cɛ o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ
ka sabu kɛ baarabaw minnu bɛ sen na o dɔ ye ka siraba dɔ ti ka bɔ Gabon ngɔrɔ yanfan fɛ ka taa bila fo Tilibi yanfan na kilomɛtiri 700 ni kilomɛtiri 80 ɲɔgɔn na. O baaraw kan ka kunjɛ ka bɛn ni san 2023 ye wa u bɛna nɔba bɔ sɔrɔ yiriwali la ka sabu kɛ maa minnu bɛ taama ka bila ɲɔgɔn na ni olu ye sira sɔrɔ min ka nɔgɔ u mɔ o bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwa. A ko kuma na sandan laban in kɔnɔ jɔliw minnu kɛra labitanizobaw bɛ o la min ye kɛnɛya ye k'o di Gabon jamana denw ma. Jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ yɛlɛma dɔw fɛnɛ kɛra minnu bɛ kɛ sababu ye ka min ye baarako ye k'o nɔgɔya Gabon jamana denw bolo. A ko kalo nataw la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na tigɛ baarandanya o bɛ kɛlɛ ka fandanya kɛlɛ. A ko kuma na kɛmɛ ka cika min di minisiri ɲɛmaa n'a ka minisiriw ma o ye k'a fɔ u k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen la a ka laɲiniw minnu n'a y'a f'u ye u ka a dangɛnɛmaya. A ko baaraw minnu bɛ senna yɛlɛma nasiraw kan ani minnu kɛra olu bɛɛ lajɛlen dabɔkun de ye ka sini ɲɛsigi ɲuman jɔ Gabon jamana de bɛɛ lajɛlen ye. Nka maa minnu bɛ jateminɛ ka Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛ kan olu caman y'a jira k'a fɔ Ali Bongo Odimba a kɛn bɛ ka danfara don a n'a fa Omar Bongo Odimba cɛ. Ni Omar Bongo Odimba ni Faransi tun bɛ jɛ la Ali Bongo Odimba nane nan bɛ jɛ in jɔ ka sabu kɛ Ali Bongo Odimba kɛn bɛ k'i ɲɛsin Anglais jamanaw de ma olu ka maracogow de ka d'a ye wa o de fɛnɛ kɛn bɛ sababu ye ka ni Faransi jamana ɲugu ɲɔgɔn na hali ni a dan tɛ kɛnɛ kan ka sabu kɛ Ali Bongo Odimba diɲɛ selekɛnɛ ni ɲɔgɔn bɛ ba ninnu na Faransi jamana de y'ale ka jamana mara n'o ye Gabon ye. Nka n'a bɛna kuma ta jamana a ti Faransi ka fɔ a bɛ Anglais ka de fɔ. O de y'a to maa caman y'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ ka danfara don a n'a fa cɛ ka taa Anglais fanfɛ ni ka Faransi jamana bila n'o fɛnɛ kɛn bɛ gwɛlɛya ye ani Faransi jamana cɛ. Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ye a lajɛ ka yɛlɛma dɔ don a ka fa fɛ. Fanga taara fan fila de fɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ani jamana ɲɛmaakɔrɔ Félix Tshisekedi u bɛɛ n'a ka den ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la an bɛ jɛ ka jamana in mara ɲɔgɔn fɛ. Jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi fanga ɲinindɔ minnu farala a kan u bɛ jɛkulu kɔnɔ ko Cap pour le changement cash. Olu minnu kan ka kuma ɲɔgɔnya don u ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa cɛ ni o bɛ wele ko FCC Front commun pour le changement gwɛlɛyaba de bɛ ka ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Gwɛlɛya in dɔ ye jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel bɛɛ b'a fɛ i ka maa ka kɛ ka yen labɔ a nana ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ. O kumana walasa dɔ bɛ se ka bɔ mankan la fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a mɛ a lajɛ maa minnu bɛ yen ni olu sigi bɛ ka kɛ jateminɛkɛlaw ye bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka dangɛnɛmaya ale ka fa fɛ maa bɛ maa la ye olu dɔw kɛn bɛ mɔɔw de ye minnu di ko fɔ k'a nɔgɔya u ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa cɛ. O kumana olu dɔw de falenna maa min falenna o la o dɔ ye Vidiye Shimanga ye. Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen don nka kɔsa in na jatew nana bɔ a ka k'a fɔ a yɛrɛ ni jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi tɛ ka ɲɔgɔn ye ten kosɛbɛ. O kumana Félix Tshisekedi yɛrɛ sina ka baara nɔgɔya a bolo k'ale nɔna bila ni maa wɛrɛ ye. Fanga ɲinindɔ UDPS ni o ye Félix Tshisekedi yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ ye o ɲɛma a n'a secrétaire général ni o ye Jean-Marc Kabunda ani Augustin Kabuya ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ nɔna bilala jɛkulu in kɔnɔ ni k'u falen ni maa wɛrɛ ye. Maa min nana o ye Gaston Tete Kabwa Kabwe ye. Ale ye Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi ye bi lakana nasira kan wa maa caman kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ni Joseph Kabila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuma o kuma u mago jɔra ɲɔgɔn na ale de bi kɛ sababu ye k'u kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. O kumana ni ale da donna fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la Félix Tshisekedi ka fa fɛ ko na kɛ sababu ye ka na ni basigi ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ni Félix Tshisekedi cɛ. Fɛn min ye maaw kɔnɔ guwan maa min farala a kan k'a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini bɔ a mɔ ni o ye Vital Kamerhe ye n'a kun y'o k'a ka directeur de cabinet ye n'o bilama minɛ bɛ k'o datugu k'a ye dunkojuguya kɛ san 20 ka so k'o da kun tiɲɛ don a datugura nka a ka fanga ɲinindɔ UNC bɛ jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ hali bi a m'o don kuma ɲɔgɔnya kɛbaw cɛla o ye maa caman kɔnɔ guwan i n'a fɔ n'a kɛn tɛ ka Vital Kamerhe yɛrɛ de labila k'a ye k'a to a dun waraw bolo caman kɛn bɛ k'o de jateminɛ sa.
Tunisikaw ka jamana ɲɛma Kayes Sayed ka sanga ni uti kalo tile 17 ye a ye dantigɛli dɔ kɛ dantigɛli min ye maa caman kɔnɔ gan kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an balakaw minnu bɛ yen ni olu bɛ wuli ka jɔ la Tunisie ko fɔ u ka hakɛw ka jɔ u ye nka hakɛ min ko don fɔ damakɛɲɛ ka don u ni cɛlakaw cɛ tiɲɛ tilayɔrɔ la Kayes Sayed ma kɔnɔnen kun don a ka kuma uti kalo tile 17 donba don Tunisikaw fɛ yen ka sabu kɛ san 1956 Sharia se dɔ taara sharia se min bɛ jamanadenw ka hakɛw bɛɛ lajɛlen danzigi u ye u k'a ma ko code du statut personnel san 1956 o taara ka bɛn ni uti kalo tile 17 ye o kumana uti kalo tile 17 tɛmɛnen kun y'o san kunbɛn ye Kayes Sayed ye kuma ta ka bɛn n'o ye ka jira k'a fɔ ale ye maa min ye musolakaw ka hakɛ o ye ale fɛ ko ye nka ka fɔ de ko ale bɛ a diyagoya ko damakɛɲɛ de ka don cɛ ni muso cɛ tiɲɛ sɔrɔ cogo la tiɲɛ kila cogo la ko kandɛrɔ a tɛ don o da fɛ maa si ye ka sabu kɛ a ka fɔ la silamɛya diinɛ sinsin bɛ gafe min kan ni o ye kuranna ye o kɛn bɛ k'a sɛbɛn k'a jɛya wa ko bɛ bɔli kɛ Kayes Sayed ye a jira k'a fɔ nin ye kuma yɛrɛ ye da man ka don min na ko nka ko maa min y'a kolokolo o ye jamana ɲɛmaa ye a fɔra min kɔ min sera fanga na BJK bɛ ESEPSI walasa k'i yɛrɛ manja diɲɛseleke naani setigi jamanaw ye o y'a lajɛ ka hakili jagabɔ jɛkulu dɔ sigi senga ko la koli be o ka hakili jagabɔ kɛ musolakaw ka hakɛ a bɛ se ka sɔrɔ cogo min o de nana ni nin ko ninnu ye fɔ musolakaw y'a ɲini ko danfara kana kɛ u ni cɛlakaw cɛ tiɲɛ kilatɔ musolakaw ka wasaden min bɛ ni musolakaw ka hakɛ yɛrɛ o lapasaba don ko Boshra El Haji Hamdi ale y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa Kayes Sayed a ye nin kumaw minnu fɔ u ma bala ale la ale sigin kun bɛ n'u ye ka sabu kɛ Kayes Sayed yɛrɛ dɔn bɛ maa min don a sinsin bɛ kɔrɔlen kan ni o ye arabu jamanaw taasira kɔrɔ ko nka k'a fɔra ni fɔcogo min ye k'o kɛra n'a fɔ ɲaarila bɔ wali kelen maa min b'a fɛ k'i yɛrɛ manja maaw ye ni u k'a ma ko populisme k'a y'a fɔ n'o fɔla min ye k'o de kɛra baasi ye ale bolo n'o tɛ ko kura tɛ ni maa min bɛ jamana ɲɛmaa Kayes Sayed dɔn. Somali Shebabulakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa 10 ɲɔgɔnna ni tiɲɛ f'a b'a la Mogadishu polisilaka kelen bɛ a la a ɲɛsin kun bɛ dunanjigiso dɔ de ma min sɛbɛkɔrɔ kanu bɛ Somali ma ɲɛmɔgɔw fɛ f'a b'a yɛrɛ la Kouajida la dunanjigiso fɛrɛlen don min ka di nazaraw fɛnɛ ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔnna bɔnɛna ani na polisilaka kelen maa minnu kɛra ko yɛrɛ kɛbaw ye jatigɛwale bolodabaw la a maa 5 bɛɛ lajɛlen fara maa 200 ani maa 50 minnu kun bɛ dunanjigiso la olu gwɛngwɛra k'u labɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ kunnafoni ko ma o jɔyɔrɔbatigi dɔ bɛ maa falenw na ni o ye Abdirazak Abdi ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ cɛnni in daminɛna ni mobili dɔ de baratulen ye foron baranin na o foronen kuma min na sa maa 5 sɔrɔla ka jigin ni kisɛ ye k'u ta kɛ bɔrɔndɔli ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi in na Somali jamana kɔnɔ basigi bɛ ka binkan na dɔndɔni hali ni fali bɛ ka kɛ Shebabulakaw fɛ n'o tɛ san 2011 u sera ka gwɛnde ka bɔ faaba la Mogadishu san da ɲɔgɔn na u y'o kɛ faaba yɛrɛ kɔnɔ fɔ farafina kɛlɛbolo dɔ de nana don u nɔfɛ sa ni k'u gwɛn ka bɔ faaba la Mogadishu u bɛ marabolo caman na nka kuma kelen kelen u bɛ to ka yɔrɔfasuya walew kɛ ka niw tiɲɛ ntɛnɛn uti kalo tile 10 u donna Mogadishu ka sobonba la faaba la ni ka tiɲɛni kɛ kasodenw sera ka porokoto u tatɔ fɛnɛ maa minnu ye lakana tigilamaw ye u ye olu ka maramafɛnw fɛnɛ ta o nasara kelen kan an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na o ye Mozambique ye Mozambiquekaw fɛ jatigɛ wale boloda jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen min ni Shebabu tɛ kelen ye Somali hali n'u bɛɛ bɛ wele cogoya kelen na ale ye Shababu ye Somali ye Shebabu ye u bilama kɛ mɛ ka pɔruba dɔ minɛ danganda don min kɛra sababu ye ka farafina biɲɛkoloma jamana ɲɛmɔw kɔnɔ gan biɲɛkoloma jamana farafina u k'a ma ko Afrique australe ntɛnɛn u ka jɛkulu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka lajɛ ka jateminɛ kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛw minnu sigi sen kan ka Mozambique Shababulaka ninnu gɛlɛ araba uti kalo tile 12 u ye Mosimboada Praia pɔru minɛ u ye surasiya kɛɲɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ min kun bɛ k'u kɛlɛ u dɛsɛra u la u sera ka yɔrɔ in minɛ u la jɛkulu in ni o ye Shababu ye a tɔgɔ yɛrɛ o ye Alul Sunna wal Jamaa ye ni Somali taw tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la bali sabu ka da kan olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ n'u dulonnen don diɲɛseleke naani bamanji jɛkulu min na o ye État islamique ye Somalikaw dun kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu n'u dulon bɛ Al-Qaïda la o kumana u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi in na Mozambiquekaw fɛ yen
minisiri min ni a ɲɛsinmɛ Mozambique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔw ma ale k'a b'a ɲini farafina biɲɛkoloma jamana maaw fɛ u ka labɛnw sabati ka fara u ka Al-Shababula ka ninnu gɛlɛ n'o tɛ don nataw la u bɛ sɔn ka walankata ka don u ka jamanaw kɔnɔ. An b'a da u tulo kan k'a fɔ Biélorusikaw fɛ jamana do jamana min ne ma bɛ se k'a fɔ nazarala jamanaw la jamana kelenw minnu bɛ yen sa ni olu kɔni fanga tɛ falen maaw ni ɲɔgɔn cɛ jagoya fanga cokolen bɛ yɔrɔ minnu na nazarala ale bɛ o jamanaw fɛ don tɛmɛnenw na Union Soviétique jamana kun do Rusila jamana kun ka bɔ kuma min yanni u ka tila Biélorusi kun bɛ o la jamana kuntigisigi kalata min kɛra kɔsada in na maa min bɛ fanga na ni o ye Alexandre Lukashenko ye a y'a yira k'a fɔ a ye sebaya ta a bɛ fanga na ɲinan y'o san 20 ani san 6 ye nka min ma deli ka kɛ o de kɛra nin ze a bɛ n'a fɔ maaw tɛ ka sira a ɲɛ bilen maaw ja bɛ ka gwɛlɛya a la a kuma ni musolaka min jɛ ni a y'o furukɛ minɛ k'o datugu ka sɔrɔ furukɛ de kun ye cɛbɔ ye musolaka nana bila furukɛ nɔ na k'a ɲini k'a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye u bilama u kɛmɛ ka jira k'a fɔ kalata min kɛra n'a jira mɛ k'a fɔ Lukashenko ye sebaya ta k'olu ye sebaya ta u kumana u b'a fɛ Lukashenko ka fanga bila Lukashenko nɔfɛmaw de fɛnɛ bɔra ka nisɔndiya taamaw sigi sen k'a fɔ u bɛ jamana ɲɛmaa kɔ bi u b'a kɔ sini a senfɛ a yɛrɛ kumana ka bɛn ni dimanche uti kalo tile 16 ye k'a b'a ɲini maaw fɛ minnu bɛ ka mankan ci jamana kɔnɔ bi musolaka nɔfɛmaw u k'a lajɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye a ma deli k'o n'a ɲɔgɔnna kuma bɔ a dabaw maa caman bɛ u bɛ siran a ɲɛ ko k'a fɔ ko segin kɔni bɛ kɛ kalata kan k'o kandɛrɔ a kɔni bɛ se ka min fɔ ni jamanadenw y'a ɲini a fɛ ko yɛlɛma ka don fanga bondaw la jango fangaw bɛ se ka falen ko don nataw la n'o ɲinina k'o bɛ se ka kɛ nka min ye k'a fɔ ko segin bɛ kɛ kalata kan k'o kandɛrɔ jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron Faransi ale fara an bɛ bi musolaka nɔfɛmaw kan ka sabu k'a y'a jira k'a fɔ a ka kan nazarala tɔnba Union Européenne ka musolaka nɔfɛmaw dɛmɛ jamana ɲɛmaa Lukashenko kan kɔrɔfɔ in bɛ ne Rusila jamana maa ɲɛmaaw fɛ minisiriso min bɛ Rusila jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ Rusila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma a babu sentigi musolaka sarama don ko Maria Zakharova a ko Emmanuel Macron k'i cogo dɔn a kana ɲinɛ kunun k'o kɔ kalo caman ne kɛra a ka jamana kɔnɔ leki nɛrɛmugulamandigiw bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ko jamana ɲɛmaa kelen ma sɔrɔ nazarala min y'a jira k'a fɔ bɛɛ ka fara leki nɛrɛmugulamandigiw ka gilet jaune ka Emmanuel Macron ka fanga kɛlɛ ko kumana ko a k'i miiri yanni a ka kuma nin kɛra Maria Zakharova ka kunnafoniw ye ka lase Emmanuel Macron ma. Faranzikaw fɛ coronavirus bana a bɛ ɲini ka segin ko kura ka sabu kɛ dɔ bɛ ka fara banabaatɔ hakɛ kan o de y'a to Faransi maa ɲɛmaaw ye a ɲini jamanadenw fɛ nun datugula masiki o doni ka kɛ jagoya ye yɔrɔ dɔw la barisabu ka d'a kan Faransi jamana kɔnɔ coronavirus maa 315 a yera o de la tile kelen kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ coronavirus bana bɛ ka segin ko kura nka o fɛnɛ tɛ balamaana nin kuma in nazarala funteni kuma don nazaraw bɛ taama ka bila ɲɔgɔn na nɛɛma ɲini dɔ o kumana k'o de bɛ ka kɛ sababu ye ka coronavirus bana fanga bonya Faransi jamana kɔnɔ ko kura o de y'a to Faransi faba Paris a n'a duguba Marseille olu yɔrɔ dɔw bɛ yen a jirala k'a fɔ masiki doni o ka kɛ jagoya ye. Rusila jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ye a jira k'a fɔ bagabagali tɛna ale bali a ka taji ɲini ni a ka gazi ɲini na jiw cɛrɔ ji min don ji min bɛ a farafina arabu yanfa jamanaw ni nazarala cɛ ni u kama ko mer Méditerranée Rusila jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan na ka kurunbaw bɛɛ gazi ɲiniw ni taji ɲiniw na k'a ji cɛrɔ ye o kumana nazarala tɔnba Union Européenne ko a bɛ a ɲini Rusila maa ɲɛmaa fɛ a ka lajɛ a ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ani jamana cɛ jamana min bɛ nazarala ni jamana kɔrɔba don Grèce o kɛmɛ ka jira k'a fɔ Turki jamana bɛ ka don ale kun danjɛw la ji fa fɛ ko kumana ko bɛn da tɛ nka Turki jamana ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ olu bɛ taji ɲini min na a daminɛna utikalo a bɛ daminɛ utikalo tile 18 ka taa bila septembre kalo tile 15 la Chypre yanfa kwajuw ka taji bi ɲini ye o tɛmɛnen kɔfɛ gazi ɲini guru min bɛ u bolo fana o na mɔmɔni kɛ mer Méditerranée la ni o ye kwaji ye ka taa Grèce yanfa fɛ k'u ka gazi ɲini o kumana k'u b'a ɲini maaw fɛ minnu na bɛn tɛ u ma u kana fɔ ko b'u pɛtɛ u ɲɛ ka sabu kɛ gazi ɲini gurunba in a bɛ ka gwɛngɛ kɛlɛkɛ kurun de fɛ minnu labɛn bɛ Recep Tayyip Erdogan fɛ a y'a jira k'a fɔ bagabagali tɛna n'ale bali a ka gazi ɲini na wa bariko dali a kun nazarala tɔnba Union Européenne fɛ o tɛna n'a bali a ka taji ɲini na
a kɔni bɛ se ka kɛ sigikafɔ kɔni maa ye n'u ye sigikafɔ laɲini n'o data ka gazi ɲini wale kelen taji ɲini dabila kwaji kan. Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma a y'a yira k'a fɔ Iran jamana bariko ka wuli ka bɔ a ka jamanaw fɛ jamana 15 diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité fɛ ko fɛn dɔ fɛn min ma bɛn a ma. Donald Trump k'u y'a ɲini san o san bariko min bi kurakuraya Iran jamana ka maramafɛn kana feere a ma ɲinanda ka kurakuraya nka jamana 15 la fila dɔrɔn de jɛna n'a ye k'a fɔ a bi kurakuraya. Ameriki jamana yɛrɛ b'o la ka fara jamana manganin dɔ ka ko République Dominicaine n'o tɛ Irisila ni Sini jamana kun dara fankelen bɛɛ k'a tɛ kɛ hali ni maa fanba kun jɛna n'a ye olu kun bɛ sɔn k'u ka droit de veto ta k'u bana mini. Droit de veto ye fɛn ye a bɛ daga u ye u ka se ka hakilina dɔ tɛmɛ dɔ bali a ka tɛmɛ o bɛɛ jamana 5 minnu bolo Irisila ni Sini jamana bɛɛ o la. Donald Trump ko a ma ja ale bɛna fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ min bɛ se ka to tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ min na Barack Obama tile la san 2018 ni o bɛ kɛ sababu ye ka bariko wuli ka bɛnkan gura do Iran jamana ni setigi jamanaw cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamu jango Iran jamana bɛ se ka mugujugu dilan dabila nucléaire k'ale bɛna lajɛ ko bɛɛ lajɛlen de a y'o jɔsi ka ban nka a bɛna kɛ i n'a fɔ o ma deli ka tɛgɛnɔ bila yɛrɛ o b'a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka kungo de lase diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ma o kumana maa minnu zɔmin ka jan olu y'a jira k'a fɔ a dɔnko ti ban a bɛ sɔn ka na ni sira wɛrɛw ye siraw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka degunba lase diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma don nataw la. Iran jamana kɔni bilama kɛ mɛ k'i disi gosi k'a fɔ jɛɲɔgɔn minnu ye Donald Trump kɔbila o b'a jira k'a fɔ Ameriki jamana kan ka ɲugu a yɛrɛ la de ka sabu kɛ nin jɛɲɔgɔn ninnu a n'u bɛ ɲɔgɔn bɛɛ kuma jango don nka u bilama k'a kɔbila o b'a jira k'a fɔ cogoba tɛ Ameriki jamana bolo Iran jamana y'i disi gosi n'o ye. O de fana bɛ danzigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Fatumata Yaya Kane don yan'o cɛ kan bɛɛ tiɲɛ kuma wɛrɛ ni Ala ka jɛn ye.